salamualeykum le balemao a kobe dugukolo ko mu be dugukɔno na mina dado a la a tɛ dabali ba ko bɔ parceke ma be dondo no kɔlɔnse dondo minɔgɔ de ɲɛ sedao de ka ko do o ye mu ye k'a fo ko a y'a dɔ ninkalo tile kɔnɔntɔ c'estadire a tɔrɔ tile saba lani naa ɲɛ a sobɛ ye nio no e yɛrɛ ɲɔɲɛ sedao a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ kɛ umaru siso ka anbalo fɛ yen nɔ n'o ye no ginɛ bisawo ye ale de b'a ɲɛmaaya la nka gɛlɛya b'u bolo bi fo ka damatɛmɛ o de y'a kɛ ɛ ko ma i bɛ se ko la min i b'i tɔ tɔ o la a bɛ se ka fɔ ka ɛ e, mali maabaw olu ye dugawu ta mali ye n'i ka danga ta k'a da sedau maaw ka ko ye a ɲɛ m'aw kan o de bɛ be k'u bɛɛ sɔrɔ kelen kelen an y'a ye min b'u dala bin o ye kuma wɛrɛ ye kuma in t'o kan kuma in oui. bɛ mɔɔ ka dɔrɔn ka yira ka fɔ ko olu ka ɲɛ ɲɛ mun tora ka kɛ ni faransi y'u to k'u bila o la ka fɔ ko u kari ɲɔgɔn kɛ mali ani bolokina ani laginɛ kan ko parce que olu b'a fɛ ka na bɔ sefa la ni ka na wari. Eh, fédération wari de bɔ Bo. olu bɔtɔ de do a tɔmɔnjato kɔ yi de balobu walaṣa o kɛlen don gɛlɛya ye eh, not seulement faransi bolo eh, sɛdi wawu yɛrɛw olu seko t'a la o parce que faransi de b'olu nu juru minɛ ka saba ka ta n'a ye yɔrɔ mɛn o de filɛ ka kɛ gɛlɛya ye o bolo bi kuma itɔ kan kuma bɛɛb'u kan o de ye ka, ka fɔ ko bɛnbaliya mɔbu o yɛrɛ de y'an cɛ bi ani siran mun b'u yɛrɛ ni ɲɛ cɛ bi o de ma ye ka fɔ ko norma ma san o san a ɲɛmaja bɛ bɔ don bolo ka di dɔ ma nin ye tubabu kanfɔlaw de ka stori ye ale a kan ka di dɔ ma mais o ma se ka maa si sɔrɔ maa mun b'a fɛ ka a ɲɛmaja ta. fɔlɔ maaw tun bɛ kɛlɛ k'a n'u fɛ f'u bɛ ɛ bɔti de k'u ni ɲɛ cɛ.

Si sa nou mwato kan fwala sisro, ni mwou ba fe ka sena ou djemay yata kwe, akera boli djouye ma chita fe kata. A, ne balabon. Ala katiye de bedron. Nou lou ye djouye mwou ta, kanyasi mali ma, a, odebe ka segou ba. Kere, flana, makoron mwou nou be mali kolon, segou ani mali yoron beye fwo gata dongle djou la. Olo fwana ye, a, ko mun ta k'a kɛ aa o fana de b'olu ko o de kelen bɛ sedef in bolo gɛrɛyaba ye bi awa n'u ma mụa sɔrɔ ala ko kelen de bɛ yen nɔ o fana bɛ se ka kɛ mɛ o te kɔrɔlen ko ye koyi ka fɔ u b'a ta ka di angile kanfɔla dɔ ma normalement olu ka turu tɛ nka u te na angile kanfɔla si fana sɔrɔ mụ bɛna sɔn ka a ta. fo na kɛra peutɛtre nigeria présidan si no. Pe no kura a y'a dɔ présidan kura le benasigi nigeriya sisannɔ alɔ ola fo nuu y' ta ka eh, a dɔ ma komaomadeli kaa kɛ peutɛtre nio sɔnna la nattina ma sɔrɔ k o de kɔrɔye kafo ko seda ko banna an bɛna ni fɔla dɛ kafo ko seda ko bana daga cira po minnu kunmaa ɲɛfɛ bɛɛ buu dɔ olu yɛrɛ bilama ben walola akwai na sautu omar umaru malo suka ye aliyyace ya kara ma fuwa a bata tumomi salon ni kalokirina na kilimba a bulu ko cama a ko cama ta ka yi ne ka yi si malima aliyyare tuntun tayi reburu paskid makon da biyu ka, tu nye. ka nye bulu. Paske de bika asu a da arasani ka bela ninnu bɛɛ dun ye ɛ fɔgnsi ka baara kɛ denw de ye ale alasana o n kɔri si sukunɛbalo ka taa bila bazo minɛ ka taa bila makisa la ninnu bɛɛ bɛ baara la fɔnsi de ye. ɛ balimaya to olu la o bɛɛ jɛ yɛsɛdaw ye n aw y o kɛ aw kelen ta ye k o ta k a fɔ n aw ye maa dɔw ɲangi diyagoyana tubabuw ye. ɛ ala ye mun dɔ wasila mɛ an ka maakɔrɔ ninnu ɛ nilu ye fɛn o fɛn ɲini ah ala b'a latigɛw ye koyi o de filɛ nin ye parce que olu ma deli k'u yɛrɛ sɔsɔ koyi olu deli k'u yɛrɛ feere tubabuw ma o de y'a kɛ o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi, bi. E, to, tora, a sedeyaw bolo bi ɛ reŋion mu tɔ tora tile saba ye a naani na de ye reŋion dɔ ye ɛ e, bɔn o ma maa si sɔrɔ mun b'a fɛ ka kɛ perizan ye sedeyaw ɲɛfɛ fɔlɔ.

o fana kok ale kɔnyese bɔraa la n kabako daisa fɛnmu ɲaadeli ka kɛ ode l ka kseabinasigira bɛɛ sirana a ɲɛmayaye koi pas yedo gɛeauba b olu tɛ se ka foi kɛ nika fɛɔ nma bɔ ma wɛrɛde da n fransiye kaseol ma aamu sara ma mali kɔni kunnawolola ka sankɔɔta ka yira ka fuku.